Alhamdulillah wa shukru lillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Wala limi ambale manchaba anyina na mafoko question. Wale kuna fonye ka hankili lafle konya dola. Andula kuma na anga yira mo min na nyini fa ka wafka ala lo. Anwa nga konya min doke kuma sunya bolo mansela ka woro fo. Anwa to wo bina ke barukai. Yoko de a woro na senfe na mo develop la. Ana ngira ngula krenda lati la mo kanga sra ala nyala sra kanga kala wele ala lonin kanga kala kuma dala datu kulana kuma naga kulana kanga kulana korolo ka barakala abi ala lo de mo bi kanin kulana kanga kullo aleni ala nyesranya afana ko soro jabi le nie o question to la ka fo est-ce que mesika masunya ala la ka so mala lo ama fa ni nu ko nya wora mi fona no da fala tira mo la simplement abi ala lo afamuna masaka corona min kara corona kono abana halalo abana na ala islami ke mesma fanya to di mallo folo fonya lo na bisi muna tese muna do fendo nyesra ya nyanyini kama nyanyini senfe ibe to ne be feta fento la lo afamuna c'est comme quelqu'un qui veut se rapprocher d'Allah subhanahu wa ta'ala il n'a pas la connaissance d'Allah, il ne connaît pas Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce que c'est possible? On m'a dit à travers ce qu'on a essayé de développer de suite là qui est les étapes ou bien les conseils dont on donne à celui qui veut craindre Allah subhanahu wa ta'ala. À la fin, comme ça, on a dit le Coran. Il doit connaître le Coran, lire, c'est pas de lire seulement, mais le Coran en pratique. C'est qu'il a lu, connaît les définitions, alors qu'il met cela en pratique. Alors, à travers cela, il va connaître Allah subhanahu wa ta'ala. On a dit aussi la crainte d'Allah. Parmi les éléments dont on a cité, on a parlé de la crainte d'Allah. Alors, comment il va craindre Allah subhanahu wa ta'ala sans qu'il ne connaisse Allah subhanahu wa ta'ala? Ça serait difficile. Alors, comment je vais avoir peur de quelque chose? Comment je vais avoir crainte de cette chose? Et puis, sans connaître d'abord la chose. Alors il va connaître Allah d'abord, c'est ce qui va le permettre à mieux craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Ça va? Donc il a la recherche de la crainte. Alors à travers la crainte là, il ne peut pas passer par là-bas sauf passer par quoi? Ma'rifatullah, connaître Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ce qui va l'aider. Ça va avoir sa crainte et mieux connaître Allah subhanahu wa ta'ala. Et lorsqu'il lit le Coran et connaître la définition, le tafsir du Saint-Coran, alors à travers le tafsir, il va craindre Allah et il va connaître mieux Allah subhanahu wa ta'ala à travers la parole d'Allah. Et ainsi, là, lorsqu'il va se rapprocher d'Allah, alhamdulillah, ça peut passer, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Donc, s'il y a d'autres questions, Inch'Allah. S'il y a d'autres questions. Bon, alhamdulillah. Le frère il pose la question de savoir est-ce que c'est le shirk celui qui fait disparaître les bonnes actions de l'être humain? Est-ce que Mouchrouki a levé à demander la pratique de quoi? Donc, alhamdulillah, amena fo shirku ya trompete, anga fo ngon barukan ame kuma kone tomo. Adama de mena ame se katanya yini kano, mune beke sabu nanga balani mo ke kaba, adoy hasiriya yi. Akacha hasiriya bala mo hasiriya bala cheni kala lo. Kasade ke hasiriya beke sababu yele alebe balani mo mina, be balani mo nyimi ka bala, balani mo tunu. Afamna ado abaje to koto ala. Ka mumili ujuguya ka mumili do koniya, awali mo do hasiriya be kila, e janto la be mo balani mo nyimi. Ababa ibi jato lu ko to la aleni juma wala adama de baga kemma alama nyini afi do annaka sija so bara to la nake bara ba fule aleni juma e anabe bara min kala ta keke to wala ka min ta chirina sallallahu alaihi wasallam nunu fana bara be tuna tira mo ma do ko ka chia fa fa mi saka fa ma sunya wala ma ka ala nya mare kai wal ma maka chirin ta ke to waye ni tira mo la bara bina ka bulu bara fuye do bina ke bara bay mais haba manthura wal ma'amilatun nasiba avec bara balangolé. Donc à savoir est-ce que c'est un shirk qui annule notre bonnes œuvres ou bien les œuvres qu'on a fait pour la cause d'Allah? On va dire c'est pas un shirk seulement, on dit d'ailleurs incroyant ou bien d'être ingrat ou bien d'être quelqu'un qui n'aime pas le bien de son prochain. Tout ça fait que le bien dont toi tu fais, Allah efface tous ces biens-là. Parce que tu es quelqu'un qui n'est pas bien, qui n'aime pas le bien de son prochain. Alors là aussi, tu n'aimes pas. Tout ce que tu vas faire, que tu te rapproches d'Allah, Allah efface tout cela. Parce que le cœur est déjà gâté.
Ça va? Le prophète dit inna fil jasad mudghah iza salla salla al jasad kullu wa iza fasada fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Et ça va? Il dit il y a une chair en toi, morceau de viande en toi, qita'at al-lahmi qui est en toi. Et dit lorsque ce chair-là est bon, toutes tes œuvres seront bonnes. Alhamdulillah. Alors si c'est le contraire, toutes tes œuvres ne seront pas bonnes, mais le cœur est là aussi. Alors qu'il se concentre sur son cœur, qu'il a un bon cœur, ça veut dire aimer son prochain, aimer, ça va le bien, donc il préfère pour lui, et il aime cela pour son prochain aussi. Ça va qu'il n'aille pas le croyant, qu'il ne déteste pas le croyant, ça va qu'il ne met pas de la haine entre lui et le croyant, car tout cela annule ou bien efface les bonnes œuvres de ce dernier-là. Wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Ma question est que est-ce que c'est quand tu rapproches d'Allah que tu deviens wali? C'est bon, alhamdulillah, le frère pose la question de savoir que est-ce que lorsque l'être humain se rapproche d'Allah subhanahu wa ta'ala, est-ce que c'est en ce moment qu'il devient wali? Est-ce que Watimina Allah subhanahu wa ta'ala avec Allah subhanahu wa ta'ala, est-ce que Watimina avec un wali? Donc alhamdulillah, abai hangila jikichine na hadisa dola sallallahu alaihi wasallam no tubana baruka ko ole na bu hurere ta kula kali kwa hadisi kudusi dole na la ko mako man hada li walijan faqad alantuhu bi harbin akoni mo ka ale la mo ko juguya ko konia wali maka kele ça va mo bi me wole ala mo ile doyna o tigila mo juguya wali maka kele wali maka konia kuma ni laban question laban banauka ni mo juguya bi kono wallahi ala ite jalai ada mo ko foti la kasara ke le min juguya la ina ta dala mo dole ole ko so ka mo hasiriya ka juguya kana ke amai kasara ke min juguya la konia la ele ba juguya ka be ko dole me se ko ta na ala chemin ka dala yiwa dako mo bi yere ka ko be ta ka di alama ile no ti na mo konia wali maka juguya kana mo jama mo mi ka cheni gele mo be ke wali chugodi ako ma taqarraba ilayhi abdi bi shay mimma aftaratu alayhi walma adamani ya yere masunya ala ka bo fondo lila ale ka ale fa nyele kala nete fondo lete ale fondo la min kanube ala yoro me ala ka mi fada ka fondo la te agaba ja be na fla min kala na fla ka dala to mala ka fada min dama tuta fada to la kala de male bulu min na fla to la buli kala wala be ka sababu ya dama de ke wali alamani be ke wali ala ka fa min dima ibo dafa ko ke obana ama min dina mais ni na fito la ke fa ke fito ka dala ile de na fa be dala ile ka so la ke kala na fa be buyi la ka ke aka dala ala le ka nyini fa ala be soma te soma ibo nyini ku be na fa do kala la vraiment sunya ala la fa e loni fa ke tuwa famu kana wuri ko me jama wole ka fa do ke et puis na ala le to fa la ko ala ko le la ala to be se ka fa na te kala tayo wole foni fa do be ala ma de jento la agolo joni to la do kala oye le feto ka dala ile fono fala e feto kanu me ala ka fadda min dama ote na flo ala ka dama ma bon kala mo le ko so wali yabe so to dile yataqarrabu ilayya bin nawafil abaye na masunya ne ala ni na flo ye fadda ko fe ni jomi tolo la ka tola ala ko hatta uhibba ne abato ni na flo ni la fadda dafani ko fe foni ala ba kanu wala ko so mo ni mo le kuma fe di ebe min ken ebe kuma sere ka bla kerefe surtout Dieu là ba wajibi kelaw na be kuma ba sere ka bla kerefe longere na kuma tuni ba sebe kuma fulani ba suma nyogoma siringere na kuma ba fana sebe iba suma nyogoma mo fala ka damulema sungalo temena wati mina wale ni sungalo be sela kuma do be ko na fla selin ko fadda te ko jago yate akala bi do takela mena ulu batra mo sungu façon bey on va fotu ko ni waliye wali yado so islamin ka tidin ko ma di salale na fla de be mo ke ala mo ye fadda ko fe illa fadda de man yak mata na flama olu mo kilingin ko anu ma ko li ala mo ye sraj maka fadda man nya ala ko le ko banan fadda lillah aga fundu le kesi sa nema min fadda yaka mais fadda la di ala min ka dale ile ma bawla min fadda ma bawla kila ala mo ira nu ila mule kala mo jango nga dola baruka metre flani na mame kwale ale ala mo le ala mo mi imamu le matin mo la selwati chama otoko juguye imamu mi te mo la selwati be ale le kanga dole la o mo asile le fam
ameta ulla misiri fuyele ka fla est ce que chine ka di sami fo imam ya condition la dafala ka ngado da chine ko ya ummul qawma aqra'uhum kitabullah mo wala be mo wala sel mi be ko ko kala magati me beka min na ko na loni ka bu wala be mo wala sel na dra so fla be la ko na loni ka bu mo be misiri ko ka tiaw be be ko na ko lo ina fa ko na dresi yo la ama fla ko na ko fa jone be fi ko na sel kiti fi ko kiti kalama ami to fuyo la ala loni ko fa de ala ko mo be bolo ko na ko o bana ko la wala ko na o be ko na lo ami to la dina kiti fle da me ko mo chela fa ni be fle ngara mo na dra so no condition da fa ni mamu imam principal na tamami su ko fam mais na la ko mi na tamen na bana sela service TikTok ni WhatsApp ka be fo ni fo wala fle la ko na nu na seli ita to njate bele mo aselawa bla ko msa ni be ko na tu sila ko na re asanjo le bala liberté de na kunna ko na nu na seli bismillah mbara o problem de mamu to parenthèse akoko kila mo chate mo la seli wati be attention de na force ko fa mo seli ba ni te chelo do le fe bunya ko le ma ile ka ka to le mo seli ma le ko ki le mo seli ye na bismillah o le mi wole ala mo ma fa ala mo de ni mo ga a kuma fo kana ke diai aga cha ni fa ni cha ni kele taw na cha ni cha kele kuma jugu bala wa donc mo cha ko kale ala mo le ale te cha min ko ma lolo mi na lolo ko kale mo seli kale kan mo akara na de be kisala kala usazi resigme ko sa temena kan mo seli usaga mo seli fitrila usaga ke lofla usaga salamu alaykum rahmatullah mo ko ya ko subhanallah usaga salamu alaykum flana bla usaga na ka tourner ko lufle ko fe ka do alu nyina ko ne fila ne ma fili de chile tu se lan ko fe chile ne ko na ke lofla ko ala ka do mi wali le ni ya kana wace na da fa yala wali le ni chile nda se lo la misila ba pda ako chile kuma ka gbere pda mo do pora dumi la ka la village la kana chile no boy wali na do ba flow fe wala pda o chile do la le nana sino muhammadu te ko na se lo la misila o na fo ale imamu nyene bita fitri ke fla do jabila wali yale ni ha wali salabagato o waliye wali farfagabato o waliye mbaba mu ko so be kuma fra fra nyoka oli le ko kibeke ala mo ye ile ke ala mo ye tuko di ala ko ne man diye ali chine ko kila ke fla le ka ga fla fitri lo fla depuis jonde na fitri ka fla fitri bula sangola ga jiwati na selfa da noru na selbe nomru le fla selfa na lazima safo nani fitri fla faida fla Slamaya belela tugu degu me jamana kono ali crise da ali bombu be pousser du ko sanfɛ seli be kɛli imam ko ni mɔgɔ tora slamaya kɛlɛ la o be seli wa ali mɔgɔ be kɛlɛ ko be kɛlɛ jamana ko so wakala o be seli mbaba n'olu be seli gurupu be kɛlɛ fila walima saba walima naani premier gurupu be la o be seli dɔ be ya kɔni n'u ba de ka yamin côté droite fleur nous mettons encore gauche fleur nous mettons encore derrière sécurisé nous mettons devant sécurisé nous mettons seli même seli l'offre là on va que flafla imamu me flaqué avec wuli ka lo nous mettons dafa imamu kofé non ka dafa nani on nous le bosser là min tu sécurité là on nous le do min c'est là côté dafa on nous mettons la sécurité là imamu le tolay ni nous donner mamba là l'offre là avec nani ni imamu que salam alaikum nous le fla dafa mais nani dafa le bosser là non nani seli il est makoro sofali il va ko kile ko kile lo flaseli kile da flama kile ma o kile me ko ma na kele no mo ko sel tele ala kisi kana tanga ni kisi na jamana ko na sel tele mo kile me na level lo kare fula avec imamu ye to be me lo ko fe do be sécurité ta la na no le du be ni be banseli la ni be voyager là do seli nani debe ke fla fo fitri be ke sabale fo te bola fo te fraka double fitri la te wali u be bolo ni ko se na wali ka nani do dansala la o ga ba ka mo do nani ni wali su ma wali mi ne tsika timiani dia so ala ko kelila inta to de da akodile madama ni joma fara ala ko keli la ako hatta abetuni ala ko fonni be atigila mo kan afala yana ta ko hal jona ba wali do be
ko wallahi ko yoni na kala ya fala la ko be ma ko seli ko re ko ala ko kana to ka re se sella mo be sella ki ma sunya ala la kala re ala kare fa le do ate sella o fala be do ko lenna ate selle mi ko so quoi parce que soumala ka bando il n'est pas obligé ka to aseli ne ko musiba wajibi la main ne ke le be da réseau kan avec réseau kan ka ministre ko ngele be ka na dugu tele réseau kan kamo jo fana do o kono suku sunta ka ba do wali do sola sammu alani ala be kuma 20 ans kamo je ko na ala be kuma me kun wala ad ko la do ko fanya ka to lelo wali la do lu suku fama de ni wali wo ko so be istisna exception que la nu tebe nu ni to ngala wuli to luma sammu be ni na ala be kuma la ba kuruna filene ko kun wala adu kara de reso ka tunne ko non na ko kun wala ko ala mo fa ne ka tale lo male ko na la ça fait 20 ans am fa de na la banna ala ni ma se kiyama dro ay alu da jula ko de ko ni kiyama wala jika poussière be go jika adole amana mala kan batra kan sugu ni ko son idan akodi ti la mo to ni ala ka kanu ne ala le be ke atigila mo bole da le ma fefena ala be dioma ala ba gide ako ne ala be ke ni ti la mo nya juma ala fleni nya na ka fefe fle se ka ala le dagala uma mule ka blawla batu ke ko dunya tema ka be ala batu tema ka be ala kola ni ba ko ma wala sunya ala la ko do fanya wala fi ke batu nale être constant dans l'adoration avec de meni ki ala mo bismillah akon to meni ko fe na to la abina fefe mine ala le do ala le bala de la tira mo fe to la mine wala bina minne wala bina min fle masabala le bola dige o bela tige ka be tumo mo wasa lo fo dantala dante fe mine ni be dansi gola kana mo jale te be farfa wali no lu tere do wali wala jumale est ce que mo kuma kono questionnaire mais mo ko sa na disanta pa fa mo jule ke wali be na tuko dile wala adama de min be ala ko la wati bale yere ala ko awuli ala ko allah ala ko wonti na mo be ke wali ko so chine ko disala hatta fo bal chine na kuma kante ala ina kuma kane ka fo chine ka fo o wala ko hadithul qudusi o be wali be fe be radisa to Allah fo na makara mo sufu wala be hadisa to ta ka baro kala la sheku be yomina ko hadisa qudusi appliquer la ngo fo na baro ka me o kala afa ya ne jamana ko ne ko waliyu do be lerni na kala kam min fon hatta akuna basarahu hatta akuna sam'a hatta akuna rijla kala ko min fon ko dafala chenna ko lani na ka fela kala le fato aflati ala to sanfe ka nyado do nyana ko fla duguma saka dala nyado na le nyana te mo saka te ko mo be ka te do to lu yelaw mo we fam to dile ako ko na to la tagamana ko masabala le tagamana ka sei saba fo la cetwa ko mo yina ko ala yele ne ya bunabi iba fana ye fa be ta fon bo mine be ta ne ala ma be mun kani jigla se sigina ni be sanga da ala ma bo min na fa ma le bo mina chalu fana to wiri suno la wa e mo do ko fe de chaye fana fiya na ko mo ya o te fana fiya e ka ke ko mo e tele ti ta bo le ti fe lo ala le ko ala le sona kan ya bona ala le mti na bona buni yere la sani sana sani ngena mate kala bon kono e de ma de sala reta la dam de bo su façon na anna kala ala le na mala est ce qu'il a bon ala risika na lawa buni te ala ko condition shida fa la dam de bo to la mo fana kanga kiya anno kinna na fana gili de nege hani mo kinne gili de nege mba ni to la ni la ko ni ba ko ne ani te mo to na to ka mo la suru do wala ka ko la bela kwa seka bon subhanallah ngale e kuma to fam komi ko ala le beche ku to la lawo bogo mo dem so mi wala jeni anu ngana le fere idaje kana kuma ku fa lama bismillah nyemu batra kani mo kana wuri suno la dina be firi be juwa iyo ko zini kana be firi be la ka so ka la ko la e kino to mi magique mon fo hangi to do la alhamdulillah jo madam na fala ya ko ni mo la ko la ki se ka lo ji sa fa ki to ji ko o fala de mbaba alhamdulillah mi mo yira wali kelen abido na youtube kana matunu ne abe o wali kelen ne ko ni ba fika logique ketwa be ale bo lo ki ala ko be bune ka senya do maka azikuru be akuka be ni ba do juma e be senji ta yira nyengene na ida famu kun wala adina saba nyaju ka ko sebe ya samara ko no
ibina samara mi to kono lo jigan ira sero ka a usman so wa bishe kitabo abana ko kuma la bana usman so wa jina wole so ngole jina wole ni usman mi ye no wala no na ibo kay be logique fote wala kunu ni tu ka fasa ko jina bana le na fa ko fiu duniya ma senye fo yeda ko a jina wole so ngo tapet samara mi na do wole be na insentige korola kunu wa asra ni jumuma o mo ma sunya la usa neni le makara o che me ni wonta la ko ala to sere yi senkoro ani ka saba nya bre ma tebe kuma te ke sere nya juguma e bi senkoro subhanallah ala to ni samara ko a samara te si sois un peu conscient sois un peu logique c'est dire si gamini fitini chamate ine kun beta abule da ko to le wa ay gana to sala ma ke zini ke ga fini fene be to ku ne ni ma ga bewle ma la ay wuri suno wala dogo de ko wali do bale bolo ka la kanu e subhanallah chinen kanu chinen kanu ko dunya fe ko chinen me ke ale fe lumbe mana me kana kaside ala me nyema chinen me ke ale fe lumbe ko me se wato la akana do ko ma sheku ni ma chinen kanu dogo la ko mente ko ko bo mina kuno ke mi ma ke chinen kana to na nefe wala ko to sigreti mi àwọn réseau kan na matunu na be ko ale ka cigarette min da mi cigarette kasa ma ni chine do chine tin na tuni mbaba ko kan ala ka to cigarette min na chine kanu kama chine me to ka ta ale fe na du to ko du mo do ka fa ko village to che chine me to ka ta ale fe chine sala fe no la aka to cigarette min na amado chine mana longana sisa ko mule ke sisa chine kanu wora ko dugu na ka cigarette mi shishi me ka chine noro yayi cigarette shishi chine noro ba be chine cigarette shishi la bon non ne ba ko wali tele kana mo tanga dia ile aka tani fo ile hakili ni be do to di ni se do ni na to di sabat nyamma non ma kilo no me bro fani be ko lo kan ma ni minye tema kila kanu wala la ira gbele ni femi ya na ni fe to la tuni o fe to la le image bo ka anore abo o le fula jama do chema o lu fula si ko no ala subhanallah ada ma yuri suno la de do ma fula ko ala mo la ni bele tala kuma bele ta wole juma e mo ni kaira vu pe consacrer ka dalama o le kala mo wole be fe fo ala be soma me kanu to na juma batini na réseau telen kele be ya e be munya hasidiya telen be munya julumu era tengini suguni julumu era be ngini ima mo ba sila le na sa ka tuka nimero ta ka kombozo ka photo ni ma imo fana ye mo be kala jola banna do ba ni ti era demande fe Facebook ni WhatsApp ni réseau ndo ka ati le talo chela furutu ngini ka galon tele ka ko sunga nye amusula sigini be ate pota kon kala ma ko pota pasa ko be ko pota kala fana ko pota mbara chabakolo le photo ba ka Allah urara la flachele kan ya muso a portable Allah o ja muso ba le jafala ko camera bo bulu sana kuma le gbe amena de Allah no kala le tumeni de ko chabakolo photo ba le muso ko muna wallahi ana na numéro me fo jamana do numéro jabba ba donete chamura salaka fokal la mapuka muso jabi ama jabi. Non, imagine que le truc a fait du sur ce moment. Mais on fait que mais critique. Est-ce que les réseaux sociaux tenus dans quoi de quoi? Comment que? Ben il donne aller derrière Facebook avec un métier que ni moi aller le bellon. Moi ba il me sauve na gangi jala ki hein. Moi de Dieu me télé. Il est la relation qui donne là. Il est ça va gagner un bouillon don. Moi va t'aider à bay. Akatia. Mais nous ne connaissons pas nous fanangenen. Allez di basa fakala ko ka lu kuma sugu nu ani jara be jida. Là on ne tsika do anu kumoro la. Voilà, il est comment on a mis les mains, les mains n'a que la femme. Donc, on a fardet d'afala bolo, quand nafla faraka, quand banki donne te nafla kola, nafla mi ala ba fait. Wallahi o waluli, anna le frek. Akana ga misila, akana ka bona, akana ka kalwala, anna le yarali. Waluli ni. Anna le yara. Parce que nous avons pas tiré ka bona, on est là ka waluli là au toy. Anna ba mfeli. Mais madame la cour défendante la mola na me tamala wati na ala to fola na be sila wati na ala to fola na le café bi flese ka barla lali atama wali yakoro go to ngona nte boda la le ko ka ta ko la ma ka ba sabu la ma wali u beta wali u te chine ne chine ka ferige wali u beta wali u le chine ka sagbe
waliw bɛɛ ta waliw de ye ciden sallallahu alaihi wasallam tun bɛ bɔ ka taa diinɛ lase kɛnɛ ma waliw tɛ kɛ sigi bon na i bɛ wuli de ka taa ayi ka ala min faamu i bɛ taa ala tɔgɔla di mɔgɔw ma waliw condition tɛ ni ne bɛ conférence kɛ fo ka transport salali walima ni ne bɛ bɔ fo vague bɛ kɛ ɲɛ dɔ ma ou dugu bɛ la a ma se o ma i bɛ ka ala min faamu taa ala tɔgɔla di mɔgɔ ma ala t'o bolo donc ko mɔgɔ ma na sigili kɔnɔ ka lɔnni fitinin tun bɛ silamɛya la n karamɔgɔ cɛ ne bɛ mun de wele lɔnni fitinin silamɛya la o de ni silamɛya bɛ se lɔri dafara mɔgɔ min kunkolo la o de ye silamɛya ye o de ye lɔnni fitinin ba de la silamɛya bɛ se lɔri a ɲuman n'a ɲuman bɛɛ a b'a bɛɛ lɔ o b'a wele ko lɔnni tina silamɛya la fɔlɔ parce que kan k'olu lɔ o de b'i dɛmɛ k'i ka silamɛya banna n'i y'olu lɔ i yɛrɛ ma tuubi fɔlɔ kuma tɛ k'i ka silamɛya ye i bɛ janto olu la kosɛbɛ a faamu dɛ mais idan min ye question ka bɛn mɔgɔ de ka alamɔgɔ bi diɲɛ fan bɛɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ ka yɛrɛ k'a vie consacrée ka taga di ala ma mun de b'o tigilamɔgɔ ni alamɔgɔ tɛ ladilikanmisɛnnin de bɛ d'a tigilamɔgɔ ma k'u ka kana fili dɔw kana sɔrɔ a la donc a bɛ se ka bɛn sababa ma cogoya min na k'an kan da ala m'o kɛla k'an kɛ alamɔgɔ ye ya rabbi ala m'o kɛla an alamɔgɔ min yɛrɛ fana bɛ ka sabati di olu ma ala m'o kɛla min yɛrɛ b'o yɛrɛ miirila alamɔgɔ ye k'alamɔgɔya yɛrɛ sira yira u la ya rabbi ala m'o kɛla. Alhamdulillah, au moment où mon Dieu faut protection, surtout celles qui ont répondu favorablement à notre invitation. Nous rappelons que nous sommes ici tous les vendredis à partir de 20h et le dimanche au côté Makafa à partir de 16h. Au titre des informations, il y a la cellule féminine nationale qui a une causerie de débat le dimanche, c'est-à-dire après-demain, du côté de la mairie, section mairie, Inch'Allah. Elles auront une causerie de débat sur le